Malima mali kunnafoni jawrani lajɛbaga cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba aw ni ɲakuma ni y'aw ka dɔgɔkun kibaru di wagati de selen min bɛna lase aw ma aw denkɛ n'aw balimakɛ professeur Usman Erik Jakite ka aw ladɔnniya ko bi ye tɛnɛn février kalo tile 7 ka taa bila karidon na février kalo tile 13 dolo jate la fonɛnɛ kalo 2 tile 18 dafala ka bɛn bi ma ka taa bila fonɛnɛ kalo 2 tile 24 na doloba min nɔrɔ barikalen don o ye verso mɔgɔw ka dolo de ni o ye Uranus ni anw yɛrɛ b'a wele ko santi o de nɔrɔ barikalen don ale ni gidinti ni nanzaraw b'a wele ko Saturne ni doloba fila nɔrɔ de barikalen don ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ den min mana bange ka bɛn ni wagati ma walima ni wagati ɲɔgɔnna dɔ la kelen ma k'olu ka adamadenya bɛ kɛ cogo di olu bɛ kɛ mɔgɔ sɛbɛbaw ye dugumakolo kan mɔgɔ minnu ni wulikajɔw bɛna diya u ye kibaruya siraw ɲɛɲininiw ko la olu ye dagankow ye an bɛ nin kunnafoniya ninnu labɛn k'a di aw ma jamakulu tɔgɔ la bɛɛ lajɛlen ka se k'i ka tɔmɔta tɔmɔ dɔgɔkun kibaru kɔnɔna na bari mɔgɔninfin i tɔgɔla kibaruya o sirilen don i kelen de bɔgɔ la o b'a kɛ sa ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ mars kalo tile 21 na ka na bila avril kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma beliyew ni sodenw mɔgɔ minnu bɔgɔtala isufu ka so funteni kalo fɔlɔ denw beliyew ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ ɲɔgɔn kunbɛw olu de barikalen don aw ka kow la ni dɔgɔkun in kɔnɔna na o ɲɔgɔn kunbɛ ninnu ani sigi ka kumaw olu de bɛ se ka kɛ sababu ye ka wasa lase aw ma wa fo aw ka hakili to aw yɛrɛ kumakanw na ani a dalakanw kamasɔrɔ aw dalakanw ka se ka wasaw lase aw ma walima ka se ka kumasulu lase aw ma o sababu bɛ bɔ aw yɛrɛ bakun na n'o tɛ kɛnɛya siraw olu sinsinnen don k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw garisigɛw siraw olu jɛlen tɛ ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ avril kalo tile 21 na ka na bila mai kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma toro garisigɛso denw mɔgɔ minnu bɔgɔtala adama ka so funteni kalo 2nan denw toro ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ faux promesses i n'a fɔ layidukan minnu bɛna ta aw ye ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw bɛ se ka aw jigi da olu kan wagati wɛrɛw kɔnɔna na kamasɔrɔ layidukan minnu bɛ ta aw ye ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ko olu caman tɛna bɔ a sira ma o b'a yira k'a fɔ fo aw ka kun ni aw yɛrɛ ye wa bilankɔrɔ min bɛ aw kɛrɛfɛ aw ka hakili to o la kosɛbɛ aw kana aw jigi da dɔwɛrɛ kan mɔgɔ bolo walima ka sababu kɛ kumakan ye n'o tɛ aw yɛrɛ bɛ kɛ aw yɛrɛ ma jugu ye ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kibaruyaw o siraw jɛlen don aw ka ko ka di mɔgɔw ye fana kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ mai kalo tile 21 na ka na bila juin kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma Gémeaux badu denw mɔgɔ minnu bɔgɔtala Dawuda ka so funteni kalo 3nan denw Gémeaux ni dɔgɔkun in kɔnɔna na wasaw ani yɛlɛdaw olu ɲɛsinen don aw ma kibaruya dumanw kibaruya nafamaw wa hali juru bɛ aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ ko aw bɛ se ka wulikajɔ kɛ olu nɔfɛ a ka ca la yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ cɛ aw bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ olu la kibaruya siraw olu jɛlen don k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw aw bɛ se ka garisigɛ balilenw sɔrɔ kɛnɛya siraw olu sinsinnen don k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ni dɔgɔkun in ye aw ka dɔgɔkun ye ni aw bɛ se aw k'a ka wulikajɔw bɛɛ lajɛlen banba ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ juin kalo tile 22 la ka na bila juillet kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma kansɛriw samiya kalo fɔlɔ denw mɔgɔ minnu bɔgɔtala Idirisa ka so kansɛriw ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ banamini o fanga ka bon aw ka sira kan kamasɔrɔ layidukan bɛ aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ ko gɛlɛya bɛ don olu la wa aw de kan ka aw jija ka se ka wulikajɔ kɛ kamasɔrɔ farifagaw olu b'a aw ka kow la ni dɔgɔkun kɔnɔna na wa hali na aw y'a jija k'a bɛ wulikajɔ kɛ fɛn dɔw bɛ se ka n'a bali ka se ka sumaya don olu kow la a ko tɛ se ka kɛ aw sago ye ka bɛn ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ma ni aw bɛ se aw kana saliya fiyewu ni dɔgɔkun in kɔnɔna na o de bɛ se ka kɛ sababu ye ka aw ka ɲinifɛnw kɛ sɔrɔ fɛn aw bolo n'o tɛ ni aw saliyala nin dɔgɔkun in kɔnɔna na gɛlɛya bɛ se ka don aw ka ko caman na garisigɛ siraw olu jɛlen tɛ k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ ni y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ juillet kalo tile 23 la ka na bila août kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma Lion denɲɔgɔnso denw
mɔgɔ minnu bɔgɔta la Ibrahima ka so samiya kalo filanan denw Lion ni dɔgɔkun in kɔnɔna na hakilina filanfilanw olu bɛna se ka aw ka ko caman lasumaya fo aw ka sira kelen de ta ka se ka baara kɛ ni hakilina kelen o de bɛ se ka kɛ sababu ye k'aw dɛmɛ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na n'o tɛ ni aw tola siga la k'a fɔ k'aw bɛ sira fila ta ni dɔgɔkun in kɔnɔna na gɛlɛya bɛ se ka aw sɔrɔ aw ka siraw kan walima a bɛ se ka ko dɔw daminɛ dɔgɔkun daminɛ na i bɛna ye labanbaliya bɛ don olu la walima kunnafoniya jaabi ɲuman tɛ sɔrɔ olu la nka k'a daminɛ dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagati ka taa bila dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la fariganw bɛ se ka sumaya don a ka ko la farigan cunenw nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ uti kalo tile 23 la ka na bila septembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma vierge dimiso denw mɔgɔ minnu bɔgɔta la Isa ka so samiya kalo sabanan denw vierge ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ aw lamɛnnen don ni dɔgɔkun in na kosɛbɛ aw dalakan olu barikalen don wa a dalakan bɛ se ka kɛ sababu ye ka nisɔndiya ni wasa ani kunkɔrɔta lase aw ma nka ni aw y'a aw man kun ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka ɲinifɛn bɛ se ka taa ka aw da aw bɛ se ka aw dalakan de kɛ ka aw yɛrɛ bɔ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ aw ka aw cɛsiri ka se ka aw bɛ don fɛn o fɛn na ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a kɛla jama ko ye o a kɛla mɔgɔ ɲɔgɔn kunbɛ ye o a kɛla fɛn o fɛn ye kumaɲɔgɔnya bɛ se ka tɛmɛ fɛn minnu na aw bɛ se ka olu banba yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ cɛ aw b'a wasa a n'a garisɛgɛ sɔrɔ kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ septembre kalo tile 23 la ka na bila octobre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma balansiw kawla kalo fɔlɔ denw mɔgɔ minnu bɔgɔta la Umaru ka so balansiw ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ ɲɔgɔn lafaamuyabaliya aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ o de bɛ se ka kɛ sababu ye ka aw sɛgɛn ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ni aw bɛ se fo aw ka jija aw ka se aw ka ko kɛcogo la n'aw ka kumaw kɛcogo la mɔgɔw yɔrɔ la n'o tɛ aw bɛ se ka kɛ sababu ye ka fitinɛ wuli aw yɛrɛ ka ko la o b'a yira k'a fɔ aw ka hakili to aw yɛrɛ la kosɛbɛ kamasɔrɔ aw ka ko man di mɔgɔw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ko kɔrɔw minnu bɛ aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ aw ka kɛ sabalibaga ye sanga ni waati bɛɛ lajɛlen n'o tɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ko tɛmɛnen dɔw bɛ se ka wuli aw kama ni dɔgɔkun in kɔnɔna na o bɛ se ka kɛ sababu ye ka sumaya ani birisa ɲagami don aw ka dɔgɔkun taabolo la ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ octobre kalo tile 23 la ka na bila novembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma scorpion dibiso denw mɔgɔ minnu bɔgɔta la Ayuba ka so kawla kalo filanan denw scorpion ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ aw yɛrɛ de bɛna kɛ aw yɛrɛ ma jugu ye kamasɔrɔ aw bɛna se ka dusu bila wale ɲɛ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ka se k'aw ka ko duman dɔw ɲɛtɔ la k'o tiɲɛ ni fɛn min sulola mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la a b'a yira k'a fɔ k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban k'aw ka dusu bila aw ka se ka baara kɛ ni hakili ye o de bɛ se ka kɛ sababu ye ka aw dɛmɛ yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw cɛ kɛnɛya siraw olu sinsinnen don k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ dɔgɔkun daminɛ fana ka taa bila dɔgɔkun camancɛ la aw bɛ se ka jigida garisɛgɛ balilenw kan ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ novembre kalo tile 23 la ka na bila décembre kalo tile 21 la n'an b'a fɔ olu ma sagittaire siraso denw mɔgɔ minnu bɔgɔta la Alahu Taala ka so sagittaire ni dɔgɔkun in kɔnɔna na wasa ni yɛlɛdaw olu ɲɛsinnen don aw ma jigiya siraw olu barikalen don kibaruya siraw olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma wulikajɔw olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma ni aw bɛ se aw ka wulikajɔw banba ka se k'aw cɛsiri dɔgɔkun in kɔnɔna na a ka ca la dɔgɔkun bɛ taa laban yɔrɔ yɔrɔ aw bɛ se k'aw ka ɲinifɛnw bɛ se ka kɛ sɔrɔ fɛn aw bolo kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la ni dɔgɔkun ye aw ka dɔgɔkun ye wasaw ani wulikajɔw olu kun dalen don aw kan ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ décembre kalo tile 22 la ka na bila janvier kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma capricorne masaso denw mɔgɔ minnu bɔgɔta la masa Solomana ka so fonɛnɛ kalo fɔlɔ denw capricorne ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kunnafoni jugumanw kunnafoni minnu tiɲɛnen don ka ɲɛsin adamadenya siraw ma kunnafoni minnu ni nafa t'a la olu caman ɲɛsinnen don aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kunnafoni nafantaw olu de ɲɛsinnen don aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw bɛ se ka ko ta ni hakili ye n'o tɛ dusukasiw olu b'aw ka sira kan ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ kɛnɛ jɛlen tɛ ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na wulikajɔw aw bɛ se k'a daminɛ nka i bɛna ye dɔgɔkun bɛ taa laban yɔrɔ min na jaabi ɲuman min ni aw b'a ɲinina ko gɛlɛya bɛ se ka sɔrɔ olu la ni aw bɛ se kɛnɛya sira kɔnɔ o sinsinnen don ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye
ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ janvier kalo tile 21 na ka na bila février kalo tile 18 na n'an b'a fɔ olu ma verseau jigiso denw mɔgɔ minnu bɔgɔtala Badara Ali ka so fonɛnɛ kalo 2nan denw verseau ni dɔgɔkun kɔnɔna na sɔrɔ kɔrɔw wagati tɛmɛnenw na ani mɔgɔ minnu ye kumakan kɛ i n'a fɔ juru walima dalakan bɛ aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ sɔrɔ ta fanfɛla la o sɔrɔ kɔrɔ ninnu k'aw bɛ se ka tɛgɛ da olu dɔw kan yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw cɛla la o b'a yira k'a fɔ k'aw kana saliya ni dɔgɔkun in kɔnɔna ci bɛ aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ walima juru bɛ aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ a ka ca la ni aw wulila ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ olu la fɛn b'a yira k'a fɔ aw fana ka ko ka di mɔgɔw ye ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ février kalo tile 19 na ka na bila mars kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma poisson juguso denw mɔgɔ minnu bɔgɔtala nuhun ka so fonɛnɛ kalo 3nan denw poisson ni dɔgɔkun in kɔnɔna na yɛlɛdaw ani wasaw olu caman bolo dalen don aw ye ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kibaruya dumanw kibaruya nafamaw ni aw bɛ se k'aw ka dɔ fara aw ka wulikajɔw kan kamasɔrɔ aw ka ko ka di mɔgɔw ye ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kosɛbɛ ɲɔgɔn bɛnw ani kunnafoniya dumanw olu ɲɛsinnen don aw ma k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fa laban yɔrɔ wagati aw bɛ se k'aw sigi ni garisigɛ balilenw ye farigan bɛ mɔgɔ minnu na ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na u ka farigan fiɲɛw bɛ se ka bɔ yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw cɛ nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye an balima Mali kunnafoni jabaranin lajɛbaga cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba nin de tun ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ka aw ladɔnniya k'a fɔ an bɛ wagati min na i b'a fɔ sisan tile bɛ buruju so 11 na mɔgɔw ka so ni o ye verseau ye a b'a yira k'a fɔ tile bɛ verseau mɔgɔw ka so toujours an bɛ fonɛnɛ kalo 2nan kɔnɔna na sɔni an bɛ bɔ fonɛnɛ kalo 2nan kɔnɔna na ni dɔgɔkun in kɔnɔna na wulikajɔ ani cɛsiriw mɔgɔw cɛsirilen don kosɛbɛ kosɛbɛ nka kunnafoniw caman bɛ yen nɔ u tɛna se ka sabati u tɛna bɔ a sira ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ni a ma kɛ ni mɔgɔw yɛrɛ ka wulikajɔ ye fo mɔgɔw ka wulikajɔ u ka ɲinifɛn nɔfɛ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na o bɛ se ka kɛ sababu ye i bɛ se ka kibaruya duman sɔrɔ a la ne bɛ tali kɛ aw ka dɔgɔkun kibaruya kan n bɛ n kanubaga bɛɛ lajɛlen fo minnu bɛ Chine n bɛ n kanubagaw fo minnu bɛ Guinée équatoriale n ka foli bɛ u bɛɛ lajɛlen ye nin wagati in kɔnɔna na an b'a fɔ o la ala ka dɔgɔkun diya ne ni aw bɛɛ lajɛlen na ala k'an bɛn wagati wɛrɛ ala ka jamana in basigi